أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم فهدى وخلق فسوى علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على خير الورى وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. أمي تغيين الله تعالى فكبو إبليسا دغالين تورما كان سمع الله كسيجي من دنيا الله تعالى تقبل كماي ككيسي أنما دل الله تعالى في أكوك دمفه ونصو هرمانكا محمد المصطفى أني أصود نسانمو أني أكاسا هبانيمو أني جون ما فيهم فين يسندا وسندا نولا نبارا نمانكلي على كانيني أو فرا وجما كل سانمانكا أو بسملا أو كجم كان كونانا l'enseignement du vendredi أوني أو أمسك عنها باتو كتوغي أو فاميا نغيالا أنيتيليالا أما يني على يا ربي على كا أني سبابا بي فوتاولا أني كتالا إن شاء الله. أنا بيسكي أمنا مسألة بابو سنينكا ودي بيتاليكي سيلي تشين فونا مبتلات الصلاة أمادونغا فوسيلي بارباي مناجات بين العبد وخالقه نيكو سيلي وبينا فو جونا مان دبيكا نيوكم بارو نيوكويا جونا مان دبيكا أوديانسي تموني نيوكونشي فلا ينبغي لها أن يتخللها مما يؤدي إلى نقصانها أو بطلانها وكما جو إيكاني فراتي كان تشوكو بلا جلنكي ka iyoroma ja ka bo fɛnw ma fɛn minnu b'a to i ka seli n'a bɛ nagasi walima ka bɔ fɛnw ma fɛn minnu b'a to seli in bɛ tiɲɛ i bolo. Seli tiɲɛfɛn an ka dɔnnibagaw ye seli tiɲɛfɛn sɔn ka togolon ka taa bila fɛn 13 bɔɲɔnko la. A kelen o kelen n'a y'i sɔrɔ k'i to i ka seli kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ i ka seli tiɲɛna. Min bɛ ɲini i fɛ o de ye i ka segin i ka seli kan. Ama ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. Seli tiɲɛfɛn fɔlɔfɔlɔ o de bɛ tali kɛ alqahqahatu o de ye yɛlɛkolonci ye. Alqahqahatu yani addahiku bisawtin murtafi ka yɛlɛ fo k'i yɛlɛ kan bɔ. Hali ni mɔgɔ ma mɔgɔ ɲininko la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ i kɛra seli la ou bien hali n'i tɛ seli la o tɛ fɛn cɛ ɲumanba ye. Adamaden walima silamɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de jateminɛlen don, silamɛ ka ko bɛɛ lajɛlen civiliselen don. Donc hali n'i bɛ yɛlɛ en temps normal silamɛ man ka kwa silamɛ tɛ yɛlɛ ten tɔ. A fɔra an ɲɛna Muhamadu Mustafa a tun bɛ yɛlɛ ni ladabu de ye, a tun bɛ sourire de kɛ. I nisɔn mana diya ko cogo o cogo la e man kan tɛ ka ka kɛ ka d'a kan o ye fɛn ye fɛn min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko ladabu i b'a ye k'a fɔ ladabu t'a la o cogoya kelen na fana limaniya ni ala ɲɛsiranya i b'a ye k'a fɔ a n'o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na ka d'a kan mɔgɔ min bɛ o yɛlɛ modèle kɛ o kɔrɔ ye e yɛrɛ de assuré la k'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ a ɲɛna k'a fɔ i ka lahara fana ɲɛna. An dun b'a dɔn k'a fɔ adamaden kuma o kuma i kan ka jigiya i kan ka nata ala ka hinɛ de la. Donc yɛlɛkolo ci ye fɛn ye fɛn min ni a cɛman yɛrɛ kuma tɛ k'i to seli kɔnɔna na. Donc ni mɔgɔ de k'i tugu ka yɛlɛkoloba ci k'i to seli la i ye tugu de sa walima n'i ɲinɛna sa ko o ye ka seli tiɲɛni ye. Min bɛ ɲini fɛ i ka segin a kan. Jabir ye hadisa dɔ minɛ ka bɔ alakiraba la kisi a nɛɛma b'a ma. La yaktau salatu al-kishru lakin tabtau halqaha ko cibasanu b'a fɔ an ɲɛna ko sourire fitini kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ adamaden na. I bɛ bali ka ko dɔw kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ m'a laɲini. Ko k'i to seli la i bɛ se ka sourire fitini yani k'i da ci fitini. Mais fɛn min ye ka yɛlɛ kwa
ko ni a sero yɔrɔ ma dɔrɔn k'i ka seli bɛ tiɲɛ k'i ka seli bɛ tigɛ ni minɛ na ni hadisa ye Jabiri ye min minɛ ka bɔ Alakira b'a la kisi a nɛɛma b'a ma seli tiɲɛfɛn filanan o de bɛ tali kɛ el aklu dumuni a sabanan fɛnɛ shurbu o ye mini dumuni ani ji mini k'i to seli kɔnɔna na o b'i ka seli tiɲɛ pewu ka da kan an y'a fɔ ɲɛna seli ye baara de ye baara min bɛ tali kɛ kushu'u la n'o ye Ala ɲɛsiranya ye ani yɛrɛmajigin dan ka ɲɛsin Ala ma mɔgɔ min bɛ taa dumuni ko hakili bɛ taa jigin mɔgɔ min kɔnɔ walima ji mini bɛ taa jigin kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ o Ala ɲɛsiranya o bɛ bɔ e ka seli la pewu tɔmanina min fɛnɛ fɔra ani hakilisigi ni basigi i b'a ye o bɛ bɔ e ka seli kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye dumuni kɛ ou bien ka ji min k'i to seli kɔnɔna na o y'i ka seli tiɲɛni a naaninan o de ye khuruju rihi n'i ye fiɲɛ fili ka fiɲɛ bila k'i to seli kɔnɔna na ni maa min ye fiɲɛ bila k'i to seli kɔnɔna na o kɔni ye ka seliko nɔgɔyalen ka d'a kan saniya yɛrɛ charte le sihati salat saniya yɛrɛ de ye charte ye i ka seli kɛnɛyali kama donc ni nin y'i sɔrɔ k'i to seli kɔnɔna na ka fɔ e ye fiɲɛ bila akramakumullah an b'a dɔn kuma caman adamaden ko de don a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ kuma dɔw la i yɛrɛ kɛlen k'i ka seli bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a ye k'a fɔ fo seli arakan laban i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ fili ma n'i sɔrɔ fiɲɛ fili bɛ sin k'i sɔrɔ ten min bɛ ɲini fɛ dɔrɔn o de ye i bɛ segin a kan ka d'a kan e yɛrɛ ka seli kɛnɛya o charte yɛrɛ o dɔ tiɲɛna o min ye saniya ye donc i bɛ segin i ka seli kan a duurunan alikɛlamu ligayiri islahi salati ka kuma min ni a tɛ tali kɛ seli dilanni na kuma min ni a tɛ tali kɛ seli dilanni na misaliya la kuma min bɛ tali kɛ seli dilanni na i n'a fɔ ni alimami ɲinɛna subahanallahi fɔ i bɛ se ka subahanallahi fɔ walima ni alimami ni a ma faamuya o la a ye fili min kɛ i bɛ se k'a ka fili tilen k'i to seli kɔnɔna na a bɛ se ka fɔ o ma ko alkalam lislahi salat i y'o kuma min kɛ a kɛra mun kɔsɔn ka seli dilan amma ka kuma minnu tɛ tali kɛ seli kumaw la seli dilanni kumaw la ko o b'i ka seli tiɲɛ pewu cibasani b'a fɔ an ɲɛna inna hazihi salat la yasluhu fiha shay'un min kalami nas innama huwa tasbih wa takbir wa qira'atul qur'an ko i ka nin seli an ka dɔn ko nin seli min filɛ nin ko adamadenw ka kuma foyi tɛ ɲɛ a kɔnɔna na yani k'i to seli kɔnɔna na i man ka tɛ ka kuma foyi don seli in senkɔrɔ min tɛ Ala ka kuma ye min tɛ kuranɛ ye ko adamadenw ka kuma foyi tɛ ɲɛ seli in kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a fɔ innama huwa tasbih ko seli in tɛ dɔwɛrɛ ko subahanallahi fɔ de don Ala kosumali de don ka Ala saniya ka bɔ nɔgɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ an bɛ subahanallahi fɔ seli kɔnɔna na cogo min na wa takbir Allahu akbar fɔ fana de don wa qira'atul qur'an ani kuranɛ kalanni olu de bɛ kɛ seli kɔnɔna na donc an bɔra ka nin fɛn saba min fɔ ni fɛn wɛrɛ donna a kɔnɔna na min t'o ye dɔrɔn kuma wɛrɛ min tɛ ninnu ye k'i k'a dɔn k'a fɔ i ka seli tiɲɛna ni hadisa in minɛna ka bɔ muslimu yɛrɛ de la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a wɔɔrɔnan ta'ammudu naqsi salat k'a dabɔ kama ka dɔ bɔ seli la o fana ye baara min ni a bɛ seli tiɲɛ k'a dabɔ kama ka dɔ bɔ seli la o bɛ seli tiɲɛ an y'a yira la k'a fɔ sujudu ani ruku olu n'a ɲɔgɔnnaw olu ye seli faridaw de e k'a dabɔ kama ka ban ka ruku di walima k'a dabɔ kama ka sujudu kɛ donc i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka seli tiɲɛna o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan i y'i tugu de ka dɔ bɔ seli la a wolonfilanan ta'ammudu ziyadati salat ka i tugu ka dɔ fara seli kan ni maa min fana y'i tugu ka dɔ fara seli kan an y'o de fɔ aw ɲɛna seli in tɛ kunfɛtɔ ko fɛn ye ka d'a kan cibasani yɛrɛ b'a fɔ ko sɔlu kɛmɛ ra'aytumuni usalli ko aw ka seli i n'a fɔ aw ye ne ye n bɛ seli cogo min na cibasani de ye seli kɛcogoya yira sahabaw la sahabaw fana y'a lakali n'o o kumakanw de bɛ anw bolo bi ni an bɛ k'o ɲɔgɔnnaw ladege
donc ni mɔgɔ min ye dɔ fara o kan n'i bɔra o hukumu kɔnɔna na dɔrɔn walima n'i ye dɔ bɔ o hukumu la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ laɲini min bɛ yen nɔ o tɛ sabati donc e ka seli a bɛ se k'a fɔ ko a tiɲɛlen don. An y'o de fɔ aw ye ni Sahihu Bukari la ciba b'a fɔ an ye ko an ka seli sɔlu ni kama ra'aytumuni k'aw ka an ka seli i n'a fɔ an y'ale cogo min na cogoya minnu na fana ni sahabaw bɛ o lakala an ye dɔnnibagaw ye u sinsin o de kan ka seli cogoyaw lakala an ye k'a daminɛ a faridaw la fo ka taa se a sunaw na fo ka taa se mustahabuw ma ani an da filɛ min na ni o bɛ tali kɛ tiɲɛfɛn na donc jɔn kan k'i janto nin fɛn ninnu na kosɛbɛ fɛnw de don fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. A sekina ta'ammudu khuruji al-ghay'i ka i tugu ka fɔnɔ k'i to seli kɔnɔna na k'i tugu ka fɔnɔ seli kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la fɛn dɔw bɛ fɔ a kabakoya bɛ mɔgɔ minɛ kosɛbɛ k'i to seli baara kɔnɔna na fɔnɔ bɛ se ka cu i kan o ko tɛ mais ka i tugu ka i to seli yɛrɛ cɛmancɛ la k'i tugu ka fɔnɔ dɔnnibagaw b'a yira ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na e ka seli a bɛ tigɛ i ka seli bɛ tiɲɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. N'i ye kumakan lajɛ kumakan min bɛ mudawina kɔnɔna na n'o ye an ka fiqhu kitabuba ye Imam Maliki ka sira kan Maliki b'a fɔ an ɲɛna qala malikun man taqayya amidan ibtada as-salat ko ni mɔgɔ min seli a fɔ i fɔnɔna k'i to seli kɔnɔna na i bɛ tila ka segin i ka seli kan de dɔrɔn i fɔnɔna k'i to seli kɔnɔna na i t'i da jɔsi k'a fɔ i bɛ tɛmɛ n'i ka seli la i b'a tigɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛ i yɛrɛ saniya ni ka tila ka segin a kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. A kɔnɔntɔnna tarku salasi sunanin amdan o de ye ka seli suna saba k'i tugu ka o to yen nɔ i ka seli kɔnɔna na an b'a fɔ ɲinɛ de amdan an bɔra ka fɛn o fɛn fɔ nin ye nin ye a bɛɛ ye k'i tugu de mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ i y'i tugu walima i ɲinɛlen a cunni kan o kɔni b'i ka seli cɛ i n'a fɔ dumuni ka fara yɛlɛkolon kan donc olu kɔni b'i ka seli tiɲɛ a kɛra i ɲinɛlen ye walima i y'i tugu de mais an ye minnu fɔ nin ye tan n'o de ye ka dɔ bɔ seli la ka dɔ fara seli kan ani ka i tugu ka fɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye tuguli de n'i y'a dabɔ a kama amma n'i ma dabɔ a kama olu fana ye kiti wɛrɛ ye i n'a fɔ an ka sigida nataw la ni Ala sɔnna ma an bɛna masala o kan n'olu bɛ taa ɲinɛ babu kɔnɔna na ni an b'a fɔ sahaw sujudu sahawi olu bɛ taa o babu kɔnɔna na ni Ala ka diɲɛ ye donc k'i tugu ka suna saba to seli kɔnɔna na dɔrɔn an ye suna gɛlɛn tan minnu fɔ aw ye k'a daminɛ tahiya i ɲinɛna tahiya kɔ walima i ma ɲinɛ a kɔ sa i y'i tugu k'a to yen nɔ ka taa se fɛn wɛrɛw ma an ye minnu fɔ seli suna tan ninnu kɔnɔna na donc ko ni i y'olu to yen nɔ dɔrɔn k'a dabɔ a kama dɔrɔn i ka seli bɛ tiɲɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i bɛ segin a kan. A tana tazakuru salatu fa'ita ma lam tablu khamsu fara'id k'i to i ka seli kɔnɔna na ni hakili jiginna seli la seli min i ɲinɛna a kɔ yani seli dɔ panna e kunna a kɛra i kun man kɛnɛ walima dɔrɔra y'i sɔrɔ adamadenya kow de don ɲɛnamaya kow don bɛɛ man di adamaden na don dɔw bɛ gɛlɛya adamaden bolo ka se degré ma seli yɛrɛ tɛ hali i bɛ ɲinɛ i yɛrɛbakun kɔ a bɛ kɛ adamaden na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛw de kɛ an ye a bɛ se ka kɛ bana sira fɛ i n'a fɔ cogoya wɛrɛw dɔrura wɛrɛw donc ko ni o y'i sɔrɔ e nana k'i bɛ n'i jɔ ka seli e hakili jiginna na seli juru dɔ bɛ ne na dɛ ko maa dama ni seli juru in n'a ma farida duuru bɔ dɔrɔn ko o ye ka seli tiɲɛnen ye i bɛ sigi i b'a tigɛ e bɛ tila ka
segin i bɛna ni i ɲinɛna minnu kɔ i bɛ na n'o olu ye. Ibn Ashur de b'o o fɔ an ɲɛna seli tiɲɛfɛn, ale ye seli tiɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen ale nana n'a ye nazmu na a b'a fɔ wa fawtu qabliyin salasi sunanin bi faslin masjidin katuli zaman wa sajdatin qay'in wa zikri fardin aqallu min sittin ka zikri al-ba'di. Donc a ka nin nazmu in kɔnɔna na i bɛ min faamuya la madama ni hakili jiginna i ka seli juru la, seli juru n'a ma duuru bɔ dɔrɔn k'i to i ka seli kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ i ka o seli tiɲɛna. Amma ni a y'o bɔ ka ban sariyatigiw b'a fɔ i bɛ min na i bɛ tɛmɛ n'o ye, donc n'i tilala i bɛ segin ka na i ka juru ninnu sara. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. فإذا تذكر المصلي في صلاته فوائد من الفرائض 5 فأقل وجب عليه تقديم الفائدة لوجوب ترتيب الفوائد اليسيرة مع الهادرة لقوله صلى الله عليه وسلم من نسي صلاة فذكرها وهو مع الإمام فليتم صلاته وليقضي الذي نسي ثم ليعود التي صلى مع الإمام. Tibasanu ka kumakan dɔ de fɛnɛ bɛ yen nɔ ni dɔnnibagaw y'u sinsin nin kan k'a yira na k'a fɔ ni hakili jiginna i ka seli juru la ni a ma duuru bɔ dɔrɔn k'i b'i ka seli bɛ tiɲɛ f'i ka tila ka segin a kan. Tibasanu ka kumakan in ye jumɛn ye a ko de ko ni mɔgɔ min ni i ɲinɛna i ka seli kɔ yanni seli juru dɔ bɛ e la fazakaraha i hakili jiginna a la wa huwa ma'al imami ka i to seli kɔnɔna na i hakili jiginna na k'i to seli kɔnɔna na falyutimma salatahu k'i ka seli dafa waliyaqdi allazi nasiya summa liya'udu allati k'i b'i ka seli dafa i bɛ tila ka segin ka na i ka seli juru in sara. Donc dɔnnibagaw ye jateminɛli kɛ a la ko nin kumakan in bɛ laɲini ye min ye madama ni seli juru ma seli duuru bɔ dɔrɔn ka dada ɲɔgɔn kan i ka seli bɛ tiɲɛ i bɛ tila ka segin n'a ye, mais ni a y'o dafa yanni e hakili jiginna na i ye tile kuturu bɛɛ lajɛlen de kɛ e ɲinɛna i ma o seliw kɛ, donc e hakili jiginna na k'a fɔ e filɛ nin ye i bɛna seli sisan nɔ a ye seli duuru dafa kira ka kumakan bɛ nin o de kan k'i bɛ tɛmɛ n'i ka seli ye. N'i tɛmɛna n'i ka seli ye sisan nɔ kɔfɛ i hakili jiginna min na seli minnu taara k'i to i bɛ salamu bila ka segin ka na o seli ninnu dafa. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma. N'i ye Tɔbrani ka Mu'jamul Awsat lajɛ k'i bɛ nin kumakan in sɔrɔ a kɔnɔna na. Seli tiɲɛfɛn 11 na ziyadatu masalu salati sahawan ko i ka seli ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan ka ɲinɛ ka seli ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan. Misaliya la lansara ye arakan 4 e ka 4 wɛrɛ fara o kan ka arakan 8 seli a ko n'o kɛra dɔrɔn o y'i ka seli tiɲɛlen ka seli ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan. Sɔgɔmada seli arakan 2 ye e ka seli arakan 4 o y'i ka seli tiɲɛlen ye, walima fitiri ye 3 ye e k'o kɛ 6 ye ka seli ɲɔgɔnna fara a kan dɔrɔn donc i b'a ye k'a fɔ i ka seli tiɲɛna. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun na n'i ye nin fɛn o fɛn lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa seli yɛrɛ laɲini ye mun ye ka alkhushu Ala ɲɛsiranya ani k'i tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na. I b'a ye i bɛ taa nin waleya fɛn o fɛn kɛ k'i to seli kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ khushu min laɲinina seli kɔnɔna na n'o ye mafa ni basigi ye ani k'i ɲɛsin k'i tigɛ ka bɔ jɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ma k'i ɲɛsin dabaga Ala ma i b'a ye k'a fɔ nin fɛn o fɛn n'an da sera a ma a bɛ o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Donc ni nin lahaliya fɛn o fɛn y'i sɔrɔ dɔrɔn i ka seli a bɛ ɲagami a bɛ tiɲɛ. A 12 tarku sujudul qabli amdan ka banga kabla sujudu di. An y'a fɔ ni i ɲinɛna ka seli kɔnɔ suna 3 bɔɲɔnko sariyatigiw bɛ min laɲini fɛ o de ye i ka sujudu sahawi kɛ ka d'a kan e ye dɔ bɔ seli la de. Ko ni i ye dɔ bɔ seli la sisan nɔ e kan ka seli in dilan ni sujudul qabli min ye n'i ban ka tila k'o fɛnɛ di
ko y'i ka seli tiɲɛnen ka d'a kan e ka seli yɛrɛ ma dafa minnu laɲinina i fɛ seli in kɔnɔna na i ka na n'a ye e ta o ma dafa donc sariyatigiw b'a fɔ k'e ka seli tiɲɛna. a 13nan ta'ammuru nafkhi mahal sujud ka i tugu ka i tenturu yɔrɔ fiɲɛ k'i tugu k'i tenturu yɔrɔ fiɲɛ misaliya la e bɛn'i tenturu duguma yɔrɔ min na a kɛra bɔgɔ de bɛ yen nɔ ou bien fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i y'a fiɲɛ dɔrɔn wa huwa fi salati k'i to seli la de ko don i ka seli bɛ tiɲɛ. n'i ye risala lajɛ risala n'o de fana bɛ tali kɛ Abi Zaid al-Qayrawani ni ale fana ye fiqh kitabuba ye an ka mazhabu maliki ka sira kan ni ale kɔnɔna lajɛ wa nafkhu fi salati kal kalam wal amidu li zalika mufsidun li salatihi ko ni mɔgɔ min bɛ fiyɛli kɛ ko fiyɛli seli kɔnɔna na kal kalami a bɛ i n'a fɔ kuma ka d'a kan an y'a fɔ ni kuma wɛrɛ donna seli kɔnɔna na min tɛ seli dɔ ye dɔrɔn i ka seli bɛ tiɲɛ donc k'i bɛ fuli min kɛ tan n'i ko fu dɔnnibagaw b'a ani kuma de bila minɛn kelen kɔnɔna na nafku kal kalami n'i ko fu tan dɔrɔn k'o bɛ i n'a fɔ kuma de wal amidu li zalika mufsidun li salatihi ko mɔgɔ min b'i tugu ka nin waleya in kɛ k'a to seli kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'i ka seli tiɲɛ. n'i ye risala kɔnɔna lajɛ i bɛ nin kumakan in sɔrɔ a la. Ibn Ashir fana b'o fɔ wa batalat bi amdi nafkhin ko i k'a dɔn ko seli bɛ tiɲɛ n'i tugu ka fiɲɛli kɛ yani k'i tenturu yɔrɔ fiɲɛ ka d'a kan an b'a jigiya k'a fɔ n'i ko fu siranya kosɔn i kana mot dɔ bɔ i kana kɛlima dɔ bɔ donc dɔnnibagaw b'a ye a y'a bali yɛrɛ pepewu k'a fɔ i ka seli kɔnɔna na i kana fiɲɛli kɛ ka d'a kan fiɲɛli ani kuma de bɛ suma ɲɔgɔn ma. an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. nin de tun ye seli tiɲɛfɛn 13 ye. an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. an bɛ segin a kan teliya la an ko seli tiɲɛfɛn fɔlɔfɔlɔ el-qahqahatu o de ye yɛlɛ kolonci ye k'i to seli kɔnɔna na. a filanan el-aklu o de bɛ tali kɛ dumuni k'i to seli kɔnɔna na. a sabanan el-shurbu o de bɛ tali kɛ mini na k'i to seli kɔnɔna na. a naaninan khuruju rihi ka fiɲɛ fili k'i to seli kɔnɔna na. a duurunan el-kalamu li ghayri islahi salati ka kuma min ni a tɛ seli dilan yani ka kuma kɛ kuma min tɛ tali kɛ seli kumaw na i ka seli bɛ tiɲɛ. a wɔɔrɔnan ta'ammudu naqsi salati k'i tugu ka dɔ bɔ seli la. a wolonfilanan ta'ammudu ziyadati salat k'i tugu ka dɔ fara seli kan. a seekinan ta'ammudu khurujil qai'i k'i tugu ka fɔɔnɔ k'i to seli kɔnɔna na. a kɔnɔntɔnnan tariku salasi sunanin amdan k'i tugu ka seli suna saba to. n'i ye i tugu ka seli suna saba to yen dɔrɔn k'i to seli kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a fɔ i ka seli tiɲɛna. a tanan tazakuru salatin fa'ita ma lam tablu khamsu fara'id ka i hakili jigi i ka seli juru kɔrɔlenw na seli juru kɔrɔ min ni a ma farida 5 bɔ yani tile kelen kuru kara seli madama ne ka seli juru ma o bɔ dɔrɔn ko i ka seli bɛ tiɲɛ. o kɔrɔ ye misaliya la i nana i jɔ k'i bɛna seli dɔrɔn e yɛrɛ hakili jiginna na e ka kunu tile journée seli bɛɛ lajɛlen m'o kɛ e ɲinɛna a kɔ. a bɛ kɛ dɛ an kan bɛ daruraw de kama mais ka ban ka seli kɛ walima ka a fɛgɛya k'a to ko lankolonw na ka ban ka seli walima ka minɛ k'a to manamana kow la fo seli waati tɛmɛna i ma seli an kan t'o ma dɛ darura de kama walima ni bana ye a s'i ma. ko mais ni seli ye tile 5 dafa dɔrɔn n'a ye siɲɛ 5 bɔ farida 5 bɔ dɔrɔn donc i bɛ seli min na i bɛ se k'a seli continue kɔfɛ i bɛ tila ka a sara. mais n'a ma 5 bɔ dɔrɔn i bɛ diyagoya de don i b'i ka seli tigɛ ka na ni farida ninnu ye i ɲinɛna minnu kɔ ka olu dada ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ k'i ka seli in tugu a la. n b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma. a 11 na ziyadatu mislu salati sahwan ka seli ɲɔgɔnna wɛrɛ fara a kan. e ka ɲinɛ sisan nɔ
fajiri ka sɔgɔmada seli ka kɛ arakan 4 walima seli fana ka kɛ arakan 8 ye arakan 4 de don ka 4 wɛrɛ fara kan ko i ka seli tiɲɛlen mais ni a m'o bɔ o kiti wɛrɛw bɛ yen nɔ ni ala sɔnna ma a 12 tarku sujudul qabli amdan ka qabla sujudu ka ban ka to yen nɔ yani i ka seli tiɲɛna e ɲinɛna ka dɔ bɔ seli la walima e ɲinɛna ka seli suna dɔw to yen nɔ donc o bɛ dilan ni fɛn de ye kabla sujudu ye ne yɛrɛ bana k'o kabla kɛ k'i ka seli dilan donc dɔnnibagaw b'a yira an na k'a fɔ k'e ka seli tiɲɛna ka da kan dɔ y'i ka seli jɛ i ka seli ma dafa a 13 ta'amuru nafri mahali sujud fi salati k'i tugu k'i tenturu yɔrɔ fiɲɛ dɔnnibagaw bɛ fiɲɛli ani kuma de kɛɲɛ seli kɔnɔna na donc n'i y'o kɛ i ka seli baaraw kɔnɔna na dɔrɔn o y'i ka seli tiɲɛni an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma ni de kun ye an ka bi babu sen ye an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuyali dɔɔni sɔrɔ a la ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de ɲɛmadalen b'an na nin wagati in na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan an bɛ nɛgɛjuru siraw labila ni ala ka diɲɛ ye aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn lasɔrɔ ka baro ɲɔgɔnw kɛ an ka babu senw kan aw yɛrɛ ye faamuyali minnu sɔrɔ a la ani n'a sɔrɔ ɲininkali bi aw bolo ni ala ka diɲɛ ye ni min jaabili nɔgɔyara ma an na o jaabi aw ye ni ala ka diɲɛ ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn ni ɲamadalen b'an na nin wagati in na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ an bɔra ka laseli minnu kɛ ala ka an nafa ni u ye ka an ka an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madan Haidara an ɲɛ jɔyɔrɔ ani an ka sababu ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani a ka zuriya bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Sheikh Ahmad Tijani Haidara an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye a ka wulikajɔ ani cɛsiri la jɔnw ka dali la jɔnw bilasirali la yarabi ala k'a kɛ baraka ye ka tugu a si la ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jɛmiya a ɲɛmɔgɔyaso ma Alhaji Adama Sanogo an bɛ a fo kɛnɛ in kɔnɔna na ani bureau membre bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ an faw ka wuduhul islam cɛba minnu ye u kale k'a fɔ u bɛ an fa ani an karamɔgɔ k'a dɛmɛ a ka laseli la a ka wele la ni u ɲɛmaaba ye Aseyid Mohamed Lamin Cham Segu an bɛ a fo fo ka taa se Alifa Jalo an bɛ a fo kɛnɛ in kɔnɔ salamu alaikum Waalaikum salam tew an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Buba Fane ka fara Buba Fane Buba Kone ka fara Buba Kone Kɔlanjɛba Buba Kone Yuba Kone ayiwa bisimila Kɔlanjɛbakaw dun baasi t'aw la hakɛ to i ka segin i ka kuma kan an ma faamuyaliba sɔrɔ a la ayiwa foli diyara an ye ahan u bɛɛ bɛ foli mɛn ni ala ka diɲɛ ye amina yarabi ala ko dɔw minɛ ni ala sɔnna ma an bɛ Yuba Kone fo ka Kɔlɔnjɛ ba ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an karamɔgɔ Kone Yakub an bɛ a fo Kɔni Yakub an bɛ a fo kɛnɛ in kɔnɔna na ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum
ayiwa a bɛ n'a fɔ nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ kosɛbɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tani Modu. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Wa alaikum salam. Ne ba yi ya to ki ma ba ko na doni. Wa alaikum salam. Ale to ki ma ba tele la doni. N'aw bɛ weleli kɛ an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw mabɔ tele la dɔɔni aw ka dɔ bɔ aw ka tele mankanw na mɔgɔ sɔrɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Salamu alaikum. Ayiwa ale fana taara. Salamu alaikum. Agato i ka dɔɔni bɔ tele mankan na i k'i mabɔ tele la dɔɔni. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Baasi t'an na an bɛ Ala tanu. Ne ba ye masha Allah o diyara n ye. Ala ka tanu jiri. Ayiwa. Kɔna. Ayiwa o diyara n ye. Ne ba i yɛrɛ tɔgɔ. Umar Kureishi. Ayiwa an bɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn an tɛ faamuya. Ayiwa. Amina ya Rabbi amina Ala ko do. U bɛɛ b'a mɛn ni Ala ka jɛ ye. Ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ bi aw ka foli min. Na Ala sɔnna ma Ala ka hɛrɛ kɛ an na. Wa alaikum salam. An b'i yɛrɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn. Émission in sigi kun ye o de ye anw ni aw an bɛ se ka an ka batow kɛcogoya faamuya nɔgɔya la ani teliya la. Salamu alaikum. Allo. Salamu alaikum. Alhaji bisimila. Allo. Ayiwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ale fana taara. Salamu alaikum. Alaikum salam. Alhaji bisimila. I tɔgɔ ni. Alaikum salam ante. I tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Yɛrɛ Tarawele do ka bɔ Nbɛwani. Nbɛwani. Yɛrɛ Tarawele ka bɔ Nbɛwani. I Tarawele Nbɛwanikaw. Baasi tɛ yen. Kɔni baasi t'u la. Alhamdulillah an bara. O diyara n ye. Aba an bara. Bisimila. Aba. Aba ka émission lajɛ. O diyara an ye. A taabolo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa a y'an sama ni dugawu ye. Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina ya Rabbi. Ni Ala sɔnna Ala ka dɛmɛ kɛ. Amina ya Rabbi Ala k'o dugawu minɛ. An siyɛn Mahamadu la ka kalanden ye an bɛ ka émission lajɛ kuma dɔ la. Masha Allah. Amin. An bɛɛ Haidara. Foli diyara an ye. Awa a kana ɲinɛ Altukurun kɔ dɛ to Altukurun kala quoi. Ni Ala sɔnna ma. An bɛ Bɛnwanika bɛɛ lajɛlen fo Yɔrɔ Tarawele tɔgɔ la Jamiyatu Ansardini Islami tɔndenw u ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ an bolo kɛnɛ in kɔnɔ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne ba bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Jɛnɛba Kamara ka bɔ Kaye Kutuso. Jɛnɛba Kamara. Kaye. Awɔ. Kɔni baasi t'i la? Baasi foyi t'an na aw yɛrɛ dun? Alhamdulillah an bɛ Ala tanu Jɛnɛba. Bisimila. Wala émission ka d'an ye an b'a lajɛ juma o juma.
alhamdulillah o diyara an ye aw bɛ ka faamuyaliw kɛ kɔni an bɛ karamɔgɔ fɔ an b'a fɔ Asiru Sumani madame inshallah a bɛ foli mɛn an bɛ Jɛnɛba Kamara fo yan fo Kayi ka Kayi ka bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la salamu alaikum salamu alaikum hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Ali Konta ka bɔ min Mbewani bisimila aga mi son ka da ko jigo do amma lajje aiwa o diyara n ye Ali i Konta aw bɛ ka faamuyaw sɔrɔ kɔni ala ka taa ɲɛ amina ya rabbi ala ka bolo mɛn amina ya rabbi ala ka jamana in kolo suma amina ya rabbi foli do a ka da yɛrɛ de foli diyara an ye Ali Konta ne b'a tɔgɔ kɔni lajɛ la inshallah an bɛ Bɛwani ka bɛɛ lajɛlen fo salamu alaikum salamu alaikum wa alaikum salam ne ba bisimila i tɔgɔ ni jamu nse i tɔgɔ ni jamu e tɔgɔ Fatumata Sila ka bɔ Tuba Fatumata Sila Tubakaw awɔ kɔni baasi t'aw la mashallah o diyara n ye tɔɔrɔ t'u la o diyara n ye kosɛbɛ bisimila an ka émission in ka d'an ye don o don an b'a lajɛ juma o juma Fatumata o diyara n ye ala ka bolo mɛn baara la amina ya rabbi ani cɛ ni baraji diyara n ye foli belebele yɛrɛ de ta ye Fatumata i Sila an bɛ Tubakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Tubakɔrɔ ani Tubakura u bɛ ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Fatumata Sila tɔgɔ la salamu alaikum salamu alaikum alaikum salam an karamɔgɔ bisimila alhamdulillah baasi tɛ anw na i yɛrɛ dun alhamdulillah nisɔn dɔ di o diyara n ye nisɔn taabolo ɲɛna yɛrɛ de alhamdulillah o diyara n ye jɔyɔrɔ kɛ yala jama habina ala ka da fara hɛrɛ kan amina ya Allah ala duwa minɛ amin ya Allah c'est an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka filɛliko ɲuman na i ka weleli la ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye salamu alaikum allo an sɔgɔma nse ani sɔgɔma an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Kasim Dumbiya ka bɔ kɔrɔni fila Kasim Dumbiya ka bɔ kɔrɔni fila kɔrɔni da mara la Kɔlɔnjɛba baasi tɛ Kɔlɔnjɛbakaw don kɔni baasi t'aw la aw ka muso de ka den quoi alhamdulillah o diyara n ye bon surtout ma an b'a lamɛn ne de bɛ jɔ ka wele waati bɛɛ a tɛ sɔrɔ quoi welelibaga ka ca Kasim o de b'a kɛ tiɲɛna an ye bi a ye sɔrɔli kɛ bi o diyara n ye an mago bɛ aw ka dugawu la
an bɛ foli k'aw la. Foli diyara an ye. An ka dugawu b'aw ye. Inshallah Ala ka dugawu minɛ. Ala ka bolo bɛn baara la. Amin ya Allah. Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. An bɛ Kasim Dunbiya fo ka kɔlɔnjɛba bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Bulayi Haidara ka bɔ Segu. Bulayi Haidara. Segu. Segu kaw do kɔni baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen, Ala tanu. Alhamdulillah o diyara an ye. Haidara. An ka mission taabolo diyara kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de koyi. Sirifika an mago bɛ aw ka dugawu la. Ala k'an bolo mɛn a ka baara la. Amin amin. Ala k'an dɛmɛ. Amin amin. Ala ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabati. Amin ya Allah. I b'a bonya kosɔn. Amin. Nama. Wasalim Haidara. An b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn. Ka segukaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Baasi foyi t'u la. Inshallah. Merci. Salamu alaikum. Ame salamu alaikum. Salamu alaikum. Aywa ale fana taara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu. Salam. An b'a ɲini aw fɛ n'aw bɛ weleli kɛ aw bɛ aw mabɔ tele la dɔɔni ka dɔɔni bɔ aw ka tele mankan na aw ni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allo. Allo. Wa alaikum salam. Ne fa bisimila i tɔgɔ ni jamu. I tɔgɔ ni jamu. A bɛ i n'a fɔ ale fana ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ. An bɛ Seku an fa fo ni wagati na Mohamed Solihu karamɔgɔ fo ka taa se Alhaji Abba Koyita Sori Ibrahim Kulibali an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Ka sira fara ka taa Santoro ani Karante la Alhaji Adam Jabi a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka san Jamiyatu Ansardini Islami tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. An karamɔgɔ bisimila. Bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Alhamdulillah an bɛ Ala tanu. Ni aw bɛ weleli kɛ a bɛ aw sɔbɔ aw ka jabaraninw na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne ba bisimila. Alhamdulillah. An bɛ Ala tanu alhamdulillah. Baasi tɛ an na aw yɛrɛ dun. Alhamdulillah o diyara an ye. Bisimila. A bɛ ka kuma dɛ. Ne bɔ Jɛnɛ. E bɛ bɔ Jɛnɛ? I ma bɔ tele la dɔɔni.
Koni kulu jana yente la koni kulubali aywa Koni Kulubali e Kulubali bisimila ala insa le dogo da kadi yoreli o jara anyi mi ta telefon din ba musama ka fa kuma fe basita Allah allo assalamu alaikum an tawma ne ba basiti la ni salam se rasira alhamdulillah kam kodo ame ala tanu alhamdulillah aka mogodo basita ana se amba amso la me wa kadi yere o jara anyi ne ba anti nse ama karamogo be foli meni ala sonama a jara anyi demba ya ba kisin taga ke ambele gelema amina ya rabbi ala ko do mine ala ga hamina ko bel gelen doya amin amin ya Allah ala ga jumaara jirana amin amba be foli jaranye ami aw yere fu ala ko man tanaro jeyana ambe tuwa no fe ni ala sonama ame jeneka bela jelen fo Koni Kulubali togola Jamiyatu Ansardini Islami tonde minnu be yino ambu ka foli fere keren kenen konnana assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam alhamdulillah me ala tanu alhamdulillah misambadi jarani e togoni jamu ka welel ke gabomi Mamudu Togina aywa ka welel ke gabomi Kenyeba masha Allah alhamdulillah misambadi ko o jara anyi waramba min kala kono amudo kala ka min prodama amina ya rabbi wala biya kala dama ka do ya kala kala alam de kala ki amina ya rabbi kala ka jamana basiri amina ya rabbi ya rabbi ala ka rabbi me ka darala amina ya rabbi ala ka kisi ala ka lataka amina ya rabbi anga heji dinu amudo ko ka taka sini no ko ambe malama salama do ni ala ko no ko amina ya Allah ala ko ko ma ya rabbi ala ko no ko amina ya rabbi Allah rabbi ya kama amina ya rabbi kila ma bono kama sallallahu alaihi wasallam wa sallim ala ko duwa mine amina ya rabbi ami yera foki walen mando ka Kenya baka bela jelen fo ambalmanke Mahmud Toguna ka togola Kenya ba Jamiyatu Ansardini Islami tondo ambu fo kata se jijama luluni u bela jelen fo lembe kene konnana me foli ni wale nyuma don kerengere ni yore na ka nyesi nyere balmanke ma ali tangara fo kata se Drissa Mukuru ka bossa ambu fo ko wale nyuma don ka fo ala ka hereke anuye anga bi dakun ode ku metaleke mobtilatu salat feminu be selicien ni jonkangi yoro majen ka wala kito ikasel konana alhamdulillah ambora ko lude lase amanyina ala fa ya rabbi ala ka afamiyale ko nyumandi ama famiyalu ko fe fena min ka boni abe ode ka taka barakene aye amanyina ala fa ya rabbi ala ko nogoya ani alislame bela jeleni kasangani ameni kalu barkama mina ani ameni don barkama mina jumadoya ambi anga jamana yira alala amanyina ala fa ya rabbi ala ka jamana lafiya ala ka jamana kono dun lafiya ka hereke jamana ni ka hereke jamana din kelengere na bela jeleni anti nyine anfa ani ankara makoko ani anga sababu nyuma hadarat janab sayyid sharif usman madan haidara ambi afu kenen konnana
ka duwawu k'a ye ni ka tila ka duwawu ɲini a fɛ k'a fɔ ala k'a ɲɛmɛ ala ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'o kalifa ala la ala min ka kalifa tɛ tiɲɛ foli belebele ye aw yɛrɛ de ta ye aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'aw sɔgɔlen to an na mali kɔnɔ fɔ ka taa se mali kɔ kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na nin kun ye an ye aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na l'enseignement du vendredi jumadonya bilasiralikanw min sigira Shirifila TV jabarani fɛ aw ni aw an bɛ se k'an ka bato kɛ cogoyaw faamuya ka daminɛ seli la sun seliji ta cogoyaw tayamamu janaba kocogo haida ani bangejoli kitiw u n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ faamuyali ani walawalali sɔrɔ jɛmukan min kɔnɔna na ni ala ka diɲɛ ye ne de bɛ dansigi an ka bi sigi la ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ nataw an na masala babu sen wɛrɛw ka yan'o cɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu